premier ministre ira jabala no abo okufo ko docteur Sokel ko kala maiga e ko senkente kurai kana akungulo no fe wa docteur Sokel ko kala maiga ma do ko ni kale kando fo Sokel ko kala maiga fo bara fa ka bla sabani ngala ko akuni ya jitimene kala je kabisa 2022 anane ka fo ko mi jamana premier ministre no be docteur Sokel ko kala maiga akufo nyama ngwango ni owula fanchama fe kaira ka fo ko mi Sokel ko kala maiga ko shigati fe muna ko anabara ko bla akuni aklipa la kabisa 2022 folo ko ngoni awulla mu docteur Sokel ko kala maiga aliko ga onata be Sokel ko ni ayibama fo ka fo ayibama ali no asro aka bilan woni no obaka gouvernement sigili okofo akuma aka abara chaya sabringala ko ako folo ko mun no owulu to fle docteur Sokel ko kala maiga no fe e ko ni fien ko anata ka Sokel ka atwa akoni aklipa la mu yesiga fo mun no obana ni wati na malido yira dama ni nwanje nanga mako dialogue intermalien o dialogue intermalien e ko sigingete fure kana docteur Sokel ko kala maiga akungulo anofe wa sabringala ko ako siga ko nte fe mun na munya dialogue intermalien ko bengara ka foko me docteur Sokel ko kala maiga siga tala e ko atato te wa sabringala ko ako siga ko nte fe mun amunu kuma ko no obesi na fambela dire fe kaira ka foko me docteur Sokel ko kala maiga ale mun na kemme kibamba abininga na wati jambo ko ngako dialogue mun no observe fura na adira jamana kundigira man wati temununa ko siga tala ko Sokel ko kala maiga aka primatiri ka abla ko akuma ko aba akono sabringala ko ako mununu kuma do ere ayira ka foko ale gouvernement ma jamane bena akangoyi ko Sokel ko kala maiga ko chokoroba ko aka bara ko ka abla ka tali buru sebena ko sobe sabringala ko ako ali no asro albi docteur Sokel ko kala maiga akoni kembe kibama kinora ina fornora fanga ngonna ko ako ko abena gele abulu ko sobe sobe ka mununu kuma ofana be sena ka ira ka fo ko me docteur Sokel ko kala maiga ko anobe da bla mamuna ko jamana fama ire colonel Hashim Koita nyama ko aka conseil do ba akerefe ko o ire mato odon ko mado mamuna amanno me jamana fama fe ka conseil mundo ko aka giri o de gira de dai ko so ngemme ka foko obena docteur Sokel ko kala maiga aplachila sebengala ko no ofana borai mununu kuma buga hira ka foko me jamana premier ministre ko mumbe nanga ma Yusuf Usman Maiga nanga mako Pinochet ale mu yera bora ni wati na ka joloku intermalien ka ko akolona bubela dele ka bonywana ka wasa ko dije bana kundiki mako ale fana to ko okuma ko obesina ni dungo ko Pinochet ko aka senga ta primature la bi ne mako siga tala ko atibane o me Pinochet e ka ba abe senga ta primature la ko so ngela ko akono fana bora to mu fana no be munu na manifunda ne ma odo talika mu Umar Tatamli ika doma ako ni ye muye lajiburama ala ka ina ala o ka premier ministre doye ko wati temuno na wati muna lajiburama ale kume fangala muye tantamli ko ni ka nyaki lajiburama ale ka fanga marata ko jugu ira ka tantamli aya ira ka foko ale lajiburama ku teshe ka baraka ake aya sembo ngala ko ako muye tantamli ale fana kuma to obe manifunda ka ngale be ro muna tantamli anene fladela fa ku muna je ka baraka nyon fe wa akilna tanu wakilna tabla saka takilna wa ngala ko ni ngali ajabi ko obe muye tatamli ire bulo mi Amidou Keita ka bo le temen ngona albi ako ministre mun fana be no ka bara ne sunu administration territoriale kuma no ko fura abe colonel Able Maiga ko fo ko ale fana to obe manifunda ko sabe ke wati muna bana ashukula docteur Sokel ko kala Maiga no be AVC o ko fo mamunya ajoro ko o fa o de be talike colonel Able Maiga la ngala ko afana to ko obe manifunda ngala ko muni amana ke to la iba ka fo ko mi docteur Sokel ko kala Maiga ma wakilla ka fo ko abe binyoro ko awula ki joy moloye odara docteur Sokel ko kala Maiga ka kerefe den ko odara aka ni mirdia to la fo la nyama mu mata ka docteur Sokel ko kala Maiga ko onata be ko ajole ko atura na fo ngoni ayira ka fo nyama akungulo ko asigi me kurai kana de ma do kembe ku ninda ka fo docteur Sokel ko kala Maiga nyama ko abese ka ta tugumna wa jolo intermalien kembe ka fo ko ashebe ko aba ko na